Flebao ani alamebao aw bela jele aw ni sogoma biye alamsai tuabukalo no juillet atletan ani segi oyebiye medugo kasa ko alaka bato kelo bela jele mine ashura aleti meliko nyuma alayo oirana minye bitle nyesa no ye alamsai nye alaka dabla tugonya ambala jelembulu san koni kabini sura 2h du matin fo sisa bamako fanchama amunu ni dinga betimanga dala ngoni nyamambo rasoro tele fly na folo alni dinga bi gere ngoni kulwala ka dala ngoni ma aplikata be bole no ke ka bogo wo ka chenche wo ka nyamanwo kana beke dinga kono bela jire nyabe ala abeka ke dongodo uboloko abeka tayoro wala atetawo oribe bloge ka tlaga na do ika so ingono en tukuni ere nyabe ika so la jibe ka do akono fose dinga mbada la o girene no ngaibe jiso la dongodo ete ko fose dinga bo itseka lafiare wa gudron bela jile ngele no chencheni bela ni gabakuru ye o fana kerefe an yere ka 26 mars kerefe gudron o fambe kele no ko bolo ni babolo de bo ko na bi ni ko na ni ka mobile ka do a mami fa yi yere fa de non samyai a jorona me ana nga ji ani fanga be kana ambe dugo ka sa alaka ka ji jimbe jamana nafa alibi mimbe senekalaw olu nafa mu fana ji abeke here ambela jilema ambo odugo ke bi songomara ina amena na kibaria munu de awma Amadou Nba ni ale INTM secrétaire général adjoint ale koko Assimi Goïta ka ke cheboy kalata nataina fere ni dawali munu tigere no abolo arena na odantika awye sawula uni eji mawe nyanyi senekota nasrala eko akotika nyedo nango damele alen lasin damele wulikun adobe ka nyedo ndoni minye jamana konna na kori senekola eko anga jamana make nani nai jamana segi munu sigira singa sabula benene folo e ka burkina ke flanai angoni njoro ante sanfe ha ana minye moro ma makalu ale la selim ko la ana o nyefo awye ashura ale nyene malikera Khalifa Ismail Dramé no oye Ismail Dramé dengay ale dugo donge kunu Ibrahim Jawara tumbe ana ofana da outlook ale min soro ola Salif Keita ale ba ka munumunu salo la dienfe tara Guadeloupe ka fe kata conserva ke bani wati na to abu ba fo ni wati de mako ete oluka conserve ke wati ibaro kunjuma na be le 21 juin tara ke fête de la musique ya parce que ale do ne ka jani dien dombe to abu fe lebita biro de la fo 23h ni suna ko ni torala ni suna funa ni almami fere tigere sino tlebingo oh orila été là concert ka cha anga demisani do an yere de la ka kuma ama no ye jokalani ka me France o kaba nana nyebala abeka ta so kuma so la kata kuma mi ma family fana fa fana yi ka se ka family ga ko ka jugola ne ta don abe nyogolo ne bo wa abe don ne ke wa abe don ne da wa ko ne kuma flani so wala ina amena na mu wala o yeni na belebele o yala belebele bawiye soni sisa ame segi kana
cɛkɔrɔba kuma ale ye surukubo ye n'a bi kɔrɔ a bi jɛ maa o maa a mara ni min sigi kuma dɔ dumuni kunna i bɛ se k'i wuli kuma fana jateminɛ dɛ maaninfin i k'i taa yɔrɔ dɔn i k'i sigi yɔrɔ dɔn i k'i kuma yɔrɔ dɔn a b'i kisi ko caman ma nin waati ninnu kɔnɔna na yanni n ka don koronigi la an bɛ sécurité d'état mɔgɔw fo Moribo Kone n'a ka cɛdenw u bɛ baara min na bi jamana in kɔnɔna na a taabolo a ka ɲi sabula fɛn caman bɛ yen olu b'a kunbɛn k'a ɲɛfɔ jamanakuntigi ye fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sɔrɔ a la a ka se ka furakɛ a wulikajɔ n'a cɛsiri u ye kɛba ninnu yɛrɛ ka papiyew ye Moribo Kone yɛrɛ kan bɔlɔlɔ siraw fɛ maa caman ye sɛbɛn k'a kan a yɛrɛ ye Niger taga min kɛ nin ye o ye siga bɔ kuma caman ba la minnu ko k'a sen tolilen don a bolo tigɛra a kɛra tan ne ka petipetinin don Kɔnɛtɛ de on s'en petit moi n ko Ali 24 dɔgɔnin don e tɛ Ali 24 dɔn wa n ko o dɔgɔkɛ don o yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ den don mais bi u bɛ ka min kɛ a ka ɲi keba maa bɛ maa ladi k'a sɔrɔ i m'a lebu maa bɛ maa bilasira k'a sɔrɔ i ma degun s'a ma fɛn caman bɛ yen ninnu bɛ k'o kɛ bi sutura la a ka bon hakili ma nka Mali la n'i bɛ ɲɛ Aguerre ko ma ko Traoré ko ni sanga b'i la ni ma ka di maaw ye k'e ka don gouvernement baara laban nin ko n'i kunnajara kɛmɛ sarada la i ka manja tɔ bɛ to 50 ye wa i bɛ taa ɲɛfɛ kuma o kuma i bɛ waleyaw kɛ e ka manja de bɛ dɔgɔya nka kuntilenna min b'i yɛrɛ la ka n'o bila dɛ n'i y'o bila i tɛ se ka fosi kɛ an b'a f'u ye k'u cɛsiri hali bi ko b'an kun kan an b'a dɔn k'a fɔ u b'a baaraw la u bɛ fɛn caman kalama ka tɛmɛ anw kan nka keba n bɛ tilen k'o de f'i ye anw tɛ caman dɔn nka an bɛ min dɔn anw fana b'o fɔ an ka limanaw ye olu ka se ka faamuyali kɛ o la sɔrɔdasiw u ye bataki dɔ bɔ bataki in ministre chef d'état-major y'a yira k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sanfɛ ko ja dɔ bɛ yen Mali sɔrɔdasi o ja don a kɛlen don ka maa dɔ disi fara k'a biɲɛ bɔ a bɛ k'a ɲimi bon ne kɔni ye armée nɔfɛ taama kɛ n fana ma caman kɛ nka n ye dɔɔnin kɛ ma deli k'a mɛn ko an ka sɔrɔdasiw k'u ka ko sera o degré ma wa hali ni o bi kɛ n ti maa dɔn diɲɛ dugukolo kan anw fɛ yan k'i b'o ja ta ko ka o bila ko ka fɛn kɛ nka a mara n b'aw hakili lajigi n y'a fɔ aw ɲɛna yan n ko aw kana tɛgɛrɛ fɔ ko plainte bɛ ka don IAD contre la CPI la n ko IAD ɲinitɔ tɛ IAD kɛkun ye k'an ka maaw dusukun ta cak u ka sɔn k'a fɔ kumaw ni laseliw la CPI bɛ ka baara kɛ CPI ka ɲi n'i y'o fɔ n'i ye tɛgɛrɛ fɔ a kun n'a nana s'i ka mɔgɔ ma i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ɲɛji bɔ dɛ diɲɛ bɛ fɛn min bolo bi an bɛ segin a kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o ye laseli ye o ye kunnafoni ye o ye wulikajɔ ye o ye ka fɛn fɔ i ka dugudenw ye u bɛ se ka min faamu armée ale y'a ka bataki bɔ k'a yira k'a fɔ a tɛ video in dɔn a ma sɔrɔ k'a lakodɔn wa nin tɛ Mali sɔrɔdasi ye o kɔfɛ armée bɛ sɛgɛsɛgɛli la nka o nɔgɔnin fɛ anw bɛ ka mun jateminɛ an ka ɲininiw sira fɛ o ye k'a fɔ nin waati kelen in na maa wulilen don bi n'o ye Faransikaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka avocat 3 ta yaasa Mali wolomasiri tabaa minnu bɛ yen
n'olu ye baara kɛ san laban in na an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ka taga ni olu ye CPI la. Baara in laɲini ye mun ye? Video in mana bɔ a bɛ fɔ ko nin ye mun kɛra ka Mali sɔrɔdasiw de to fɛn na olu de bɛ fanga la bi. U ye mun kɛ? Maa minnu bɛ yen k'olu sigilen don k'u ye gouvernement mun yɛrɛ ye kirikara in ye min sigilen don Bruxelles kaw fɛ yen Suisse kaw fɛ yen u y'olu de bila baara la. Sɛbɛn kun fɔlɔ a sɛbɛnna Côte d'Ivoire. Dɔw bɛ yen olu bɛ Côte d'Ivoire olu ye baara in kun fɔlɔ kɛ k'a ci gouvernement in ma. Laɲini ye min ye u y'o bɛɛ don a kɔnɔ. Faransi avocat minnu wulila ka taa CPI la dɔgɔkun jan tɛmɛnen u y'a kɛ 3 ye sisan yaasa laɲiniba yɛrɛ ye min ye a ka lawaleya nka u mago bɛ mun na maaw ka sɔrɔ bi minnu ye malidenw ye n'u b'a fɔ ko Mali a dɛmɛbagaw sɔrɔdasiw u tɛ foyi la ni juguya ni banbanja ni ko gɛlɛnw kɔ ka taga ɲɛsin jamanadenw ma. O misaliw u bɛ ko o de ɲini. Video in bɛ tali k'a la hakilila k'a fɔ gouvernement ye ko in natɔ ye u fana bɛ k'a kunbɛn. Nka o tun ka laɲini ye min ye mars kalo tɛmɛnen in na mankan minnu wulila ka kuma minnu wuli gouvernement kun cili de ko b'u kɔnɔ. Sabula n'o tun kɛra a kun bɛ fɔ ko bɔn a ye opposition wa n t'a dɔn n b'a fɔ cogo di mɔgɔ minnu bannen don bi a y'u dɔw ta a k'u don gouvernement kɔnɔ a ka premier ministre falen a k'a kɛ tan a k'a kɛ tan nin bɛɛ lajɛlen laɲiniba in o tun ye de u ka se k'u sago sɔrɔ n'u donna gouvernement kɔnɔ u kun tɛ taa CPI la tuguni. Parce que baara bɛ ka kɛ cogo min n'i ye sɛbɛn minnu bɛ dugudugumaw ni fɛnw na u bolo n'i y'u kalan maa minnu b'a baara la n'u tun sera ka ɲɛ sɔrɔ mars kalo tɛmɛnen minnu ye wulikajɔw ni fɛnw kɛ k'a jira k'a fɔ gouvernement binna a y'a kɛ tan an ka taa yan fɛ nin tɛ tuguni a laɲini tun ye mun ye sɔrɔdasiw k'a fɔ komi a bɛ tan premier ministre tɔgɔ tiɲɛnen don mɔgɔw ka wuli a nɔfɛ an k'ale bɔ a la an ka na ni gouvernement ye an k'a lajɛ an k'a dayɛlɛ an ka mɔgɔw don. Heureusement ɲɛmaw y'a faamu k'a fɔ ko ni bɔbɔmuso kelen bɔra san sugu la o tɛ san sugu jɔli bali. U tora u ka taabolo kan fanga bɛ cogo min u bɛ ka baara kɛ ni a ye o cogo la danaya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ka dɔ fara a sinsinni kan. Ni maa min ka kegu bi ko caman tun bɛ yen fanga masuruna mɔgɔ caman tun bɛ yen u tun bɛ waleya caman kɛ dugu kɔnɔna na bi bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ u caman gɔndɛrɛla a dɔw minɛna a dɔw yɛrɛ b'a dɔn u bɛ degun min kɔnɔna na bi. Aw ye jɛkulu sigi ko retour à l'ordre constitutionnel politiquement minɛnen minnu bɛ kaso la a bɛ t'olu nɔfɛ mun na k'olu ka fara aw kan olu ka fɛɛrɛ di aw ma aw n'olu ka se ka jɛ ko ka baara kɛ. Donc u ye jɛ min kɛ yaasa gouvernement ka se ka taa o ma kɛ sisan u bɛ taa CPI la. Baara min kɛra gouvernement min bɛ kɔ kan fɛ an ye kibaruya min sɔrɔ CPI ko k'o ti labɔli kɛ. U ye min dilan ka na Côte d'Ivoire CPI ko k'o fana ti labɔli kɛ. U ye communiquéw kɛ ka dantigɛliw kɛ CPI ko k'u ye fɛn fɛn bila ka na fɔlɔ ko ba tɛ nin si la k'u ka mun ɲini maaw ka sɔrɔ Mali yɛrɛ de kɔnɔ minnu bɛ nin wulikajɔ in kɛ k'a jira k'a fɔ sɛbɛn filɛ preuve filɛ video filɛ ja filɛ Mali sɔrɔdasiw ka bɔliya filɛ nin ye. U bɛ ɲɛmaa minnu nɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka taga k'a fɔ ko b'olu traduit mais bi an b'an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ba fo n'o ye président ye a yɛrɛ ye fɛn caman tɔmɔ nin ko ninnu senfɛ laseli caman kɛra ye premier ministre fana a fana bɛ ka jateminɛw k'a ko la parce que nin ko in politique ko caman de bɛ a la. I m'a ye u b'a fɔ ko carnet d'adresse t'an ka mɔgɔw la mais u bɛ mun kalama bi maa caman t'a kalama dɛ. O de la n bɛ professeur Ali Nuhu Jalo ka kuma dɔ sɔn ji la yan ni fanga b'i bolo ani fanga t'i bolo kelen tɛ dɛ parce que ni fanga b'i bolo
kunnafoni bɛ kunnafoni na yɛrɛ b'a mɛn nka i kan ka baara kɛ n'a ye cogo de b'o dɔn donc ni video ninnu y'a ɲɔgɔnnaw a k'aw sigi n'a ye k'a fɔ u bɛna na dɔ wɛrɛw bɔ maa minnu bɛ kɔ kan n'u taara u bila k'u ka gouvernement sigi olu dɛsɛra u y'a fili ka na minnu fɛ yen Côte d'Ivoire olu ye wulikajɔ kɛ olu ma ɲɛ sɔrɔ ntɛnɛn tɛmɛnen Faransi ka contentieux mɔgɔw u taara CPI la tuguni u ko ko petu anw bɛ maaw nɔfɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ wuli ka jɔ k'a fɔ ko nin ko in kɛra u kana n'a daluya ye sɛbɛn bɛ don cogo min u y'o ɲɛfɔ u ye wa nin tile fila in na mankan minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ dɔngɔnɔdugu la n'o bɛ kɛ fulaw fɛ n'o bɛ kɛ arabuw fɛ n'o bɛ kɛ burudamɛw fɛ n'o bɛ mankan wuli u b'o de nɔfɛ nka surɔ ni maa min ye ORTM lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement fana labɛnnen don a fana bɛ k'a ka fɛɛrɛw tigɛ surɔ télévision na ministre Wage tun bɛ yen min ye Oludu Matali ye an ka cɛkɔrɔba ale tun bɛ yen Yusuf maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ bɛnkan sɛbɛn min bɔra yen o kɔnɔna na mun nana n'a degun ye u y'o ɲɛfɔli kɛ kabila jumɛnw bɛ yen bi Oludu Matali ko ten o e tɛ se k'a fɔ k'i ye Kidalika ye ka t'i da kɔ kan ko mɔgɔw ka bɔ Kidali donc gouvernement u bɛ fɛn caman kalama sisan u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa min ye nin ko in ye ɲɛ ka se ka sɔrɔ a la parce que u ka laɲini ye mun ye a ka fɔ ko bi maa minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ye sɔrɔdasi minnu ye baaraw kɛ ka tɛmɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ minnu ye baara kɛ jamana cɛmancɛ la minnu ye baara kɛ Mopti Tɔnbɔkutu ni Gawo ninnu na ka na se Segu mara ma ka jalaki ta ka ɲɛsin u ma yaasa cogo min na a bɛ se k'a fɔ ko CPI bɛ se k'u nɔ minɛ nka u fana ɲinɛna fɛn kelen de kɔ CPI bɛ Mali kɔnɔ yan a bolofara bɛ yan wa CPI bɛ baara kɛ cogo min o dɔnnen don fana o kalanw anw yɛrɛ olu caman kɛ baara kan ka kɛ cogo min na CPI la o fana dɔnnen don wa min ye an bɛ ka taa cogo min sira min filɛ n'an bolo n'o ye sira kura ye AES n'o sigira sen kan don o don k'o kow bɛɛ ban ka wulikajɔw daminɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'a ɲini cogo min dugudenw k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ kana da CPI ma dɛ na ni CPI siège yɛrɛ ye Mali la yan i tɛ se ka maa minɛ c'est pour que an ka hakili to an yɛrɛ la anw minnu fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruya bɛɛ tɛ jɛnsɛnta ye kibaruya bɛɛ tɛ dita ye kuma bɛɛ tɛ fɔta ye fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ maaw tɛ se ka to ten ka to u yɛrɛ ma min ka di u ye u b'o kɛ don o don jamana si tɛ jɔ ten n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ n'i taara maaw n'i ye i yɛrɛ la jamana minnu mɔgɔ mana i layɛlɛ u ka WhatsApp groupe kan i yɛlɛ ko fɔlɔ u b'a fɔ karisa an y'i layɛlɛ an ka nin WhatsApp groupe in kan yan journaliste minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ olu dɔrɔn de kuma yɔrɔ bɛ yan i ka jamana kuma i ka jamana kungo o fɔ yɔrɔ tɛ yan ye an ye page in dayɛlɛ nin jamana masira in de kɔnɔ olu de autorisation d'a ma nin tɛ se ka kɛ n'i ye jamana wɛrɛw ta u b'a f'i ɲɛna ayiwa an kɔni ye i don an ka groupe kɔnɔ an y'a mɛn k'i ye journaliste i bɛ bɔ Mali la nka sinimanko kuma de bɛ yan dɛ ɛlɛ ni kana na n'aw ka jamana kuma ye parce que an ye min ye aw maliyɛnw na dɔw la sisan aw ka ko fɛn min mana bin aw bolo kɔnɔ a b'a ta k'a fili mɔgɔw ka bolo n'i y'o kɛ dɔrɔn an bɛ bɔ an ka groupe kan keba groupe ɲɛnɛma ba fɛn fɛn bɛ yen ni ne b'a la donkan de b'a la sariyaw de b'a la nka anw taw bɛ dayɛlɛ hali t'a dɔn kuma dɔw la mun yɛrɛ bɛ yen bɛɛ bɛ bɛɛ nɛni bɛɛ bɛ bɛɛ buruja fɛn sugu bɛɛ bɛ fɔ mɔgɔ mana fɛn fɛn sɔrɔ u b'a fila sanfɛ administrateur min bɛ groupe la olu yɛrɛ min ka di olu ye o b'o de kɛ jamanaw bɛ yen bi hali n'i ye tin cɔkin fɔ WhatsApp kan i yɛrɛ fili ji la donc an sera yɔrɔ la sa anw fana jamanadenw an jɔyɔrɔ an k'o yira sa parce que kɛ bɛ an ka ɲɛmaaw de kɔ bi a bɛɛ don dɛ a bɛɛ u b'an ka ɲɛmaaw jamana in yɛrɛ u bɛ jamana in yɛrɛ de kɔ sira o sira lajɛra ala barika la min ye jɔyɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'a kunbɛn nka nin waati in na fasoden bɛɛ lajɛlen kan ka i jeniyɔrɔ fin e ye video ye e tɛ video min bɔ yɔrɔ dɔn komi e bɛ Kasim dɔn i y'a bila o kun i y'a bila Saka kun k'a bila Madu kun k'a bila fɛnw bɛɛ lajɛlen mais e yɛrɛ bɛ mun nɔfɛ sisan e ka objectif ye mun ye n bɛ tilen ka min fɔ aw ɲɛna n bɛ segin o de kan
mɔgɔ bi wele ko karisa ni hɔn kunnafoni na a ka nafa dɔ b'a la n'o tɛ munna a b'a d'e ma mɔgɔ b'a f'i ɲɛna ko karisa ni kunnafoni bɛ n bolo hali n'a ko n tɛ fɛ i k'a fɔ nkalon don a bɛ fɛ i k'a fɔ n t'a munna a b'a fɛ cɛmɔgɔ tɛ nin ye malo feere la munna a tɛ taa d'o ma o ka kuma fɔ munna b'a d'e ma e kelen bɛ yen wa donc an ka hakili to an yɛrɛ la nin waati in na n y'a ye kunu ORTM na ko kunnafonidila minnu bɛ AES kɔnɔ k'u k'u jɔyɔrɔ fa Mali kunnafonidila minnu bɔra ka kuma kunu ka kumaw ɲɛna an b'a fɔ fana an k'an jija an ka baara kɛ o cogo la fɛn o fɛn n'an y'a sɔrɔ ni jamana t'an bolo foyi t'an bolo n'a y'i diya a kɛ i tɛ fɛ ka Asimi ɲɛna n'a bɛ yan fɛ taa yan fɛ i ni jaw ninnu kana bɛn mais Mali Ala kama an ka o lajɛ parce que an sera yɔrɔ min na sisan bɔlɔlɔ sanfɛ kɛlɛ in o de bɛna daminɛ kalo nataw kɔnɔna na bɔlɔlɔ sanfɛ tinbali o de bɛna daminɛ wa a dun dɔnna k'a fɔ ko anw de ka jamana kɔnɔ yan an ka maa minnu bɛ bɔlɔlɔ ka kɛmɛ sarada la 90 de bɛ yen bi u sigilen don ka mɔgɔw kɔnɔ minnu bɛna musaka d'u ma u ka waleya kɛ min ka di u tigiw ye donc an ka hakili to an yɛrɛ la diɲɛ bɛɛ bɛ ka jateminɛ mun kɛ ko n'i bɛ fɛ ka fɛn min latɛmɛ k'a di maliyɛnw ma maliyɛn minnu bɛ bɔlɔlɔ ka ko don dɛ donc CPI ale yɛrɛ ka laɲini tɛ Faransi de ka laɲini don u bɛ ka maaw bila ka baaraw kɛ u y'a ɲɛɲini u bɛ ka fɛnw kɛ u ye maa dɔ yɛrɛ ta yɛrɛ o yɛrɛ b'u ka gouvernement in na sariya dɔnna don nka a tɛ nin sariya in dɔn parce que n'i ye constitutionnaliste ta c'est comme sisan n'i ye muso jiginna ta k'a ka taa pali furakɛ a kɔni b'a fɔ k'i fari ka kala dɔrɔn de a t'a ɲɛdɔn bɛɛ n'i ka baara de don mais Ala barika la bi o la an bɛ sécurité d'état mɔgɔw fo parce que u bɛ wuli ka jɔ ni fɛn minnu na bi a bɛ mɔgɔ hakili sigi Modibo Konɛ n'a ka mɔgɔw u k'u jija parce que faso fana ye nin danaya in de da u kan u k'a baara kɛ comme u bɛ k'a kɛ cogo min na ka ɲɛ halisa Ala ka jamana in kisi nin ye sɔgɔmada in na nin ne ka di ne denkɛ ye hali n'an dilenna nin na tan o t'ale tɔɔrɔ nka taa wɛrɛ b'aw na an na taa ye yaasa maaw fana ka se ka o kunnafoniw fana sɔrɔ baara mun bɛ yen an ka jamana kɔnɔ bi ka kɛ ni Mali ni CPI ko ye o de bɛ yen an bɛna lajɛ sisan parti politique olu welela EJ fɛ k'u ka taa u ni EJ ka kuma EJ ni olu tilalen ani faso tɔnjɛkulu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'aw b'a fɔ ma nanzarakan na ko organisation de la société civile o senfɛ sa INTM secrétaire général adjoint n'o ye Amadu Nba ye ale bɔlen ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲininkaliw caman kɛra a la nka ale ko bi ko Asimi bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye Amadu Nba a ye laseli min kɛ Mali Actu maaw ye an ka jɛ k'o la ou bien Bama net voilà jamana mara a bɛ se ka kɛ Asimi yɛrɛ ye donc an b'a ɲini a yɛrɛ fɛ a yɛrɛ k'i ka candidature poser moi je pense que o de ka ɲi walasa an ka bɔ nin situation d'exception kɔnɔna na walasa an ka maa sugandi maa mun bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la. Mais oye mu ne ma ni ɲininkali faamu parce que de tout le temps i ka ɲininkali faamu moi je pense que ni ɲininkali tɛ ɲininkali kun bɔ d'abord mun y'a kɛ arbitre ye jamana marabagaw bɛɛ ye élection organisée olu kun tɛ arbitre ye malien tɛ wa. On dit tous les Maliens ont le droit de se présenter, sans exception. Tous les Maliens, quand il y a plus de quel âge, la limite d'âge, ni âge une tranche qu'on a, tout Malien a le droit de se présenter. On n'a pas le droit à manquant un yereka boko, karisa manganka, que candidat parce que ante fait arakaye, en fait l'anteo, saria et moufo, en ato kononana. Ni si hake dafara
n'a sɔnna ka bɔ sɔrɔsiya la a kɛra an ɲɔgɔn dɔ ye. Ayiwa min ye candidature ko kuma ye keba ɲ'a f'i ɲɛna n ko n'i ye anw kɔni wele anw ye politique maaw ye dɛ n'i y'anw wele kɔni aw bɛ munumunu a kɛrɛfɛ aw b'a politique ɲini anw ye société civile an ye délégement maaw ye an b'a délégement da aw ma a bɛ se k'a faamuya cogo min kunun ko Ashura ale ɲɛnamayara an fɛ yan min ye silamɛ diinɛ maaw ye u ye don in ɲɛnamaya gouvernement yɛrɛ ye lafiya bɔ di maaw ma u bɛ se ka to cogo min dugawudenw olu ni bateau bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ sa anw buranakaw n'o ye tumutukaw ye olu y'u ka laadaw caman tile min ye Ashura in yɛrɛ ye a bɛ tali kɛ laada caman na an ka jamana fana kɔnɔna na yan Muharram kalo tile 10 o de don ale kɔni bɛ bɛn san kalo fɔlɔ ma sa silamɛ diinɛ ale ka san kalo fɔlɔ don ala bateau ni bateau caman kɛra a la min ye ɲarelakaw fɛ yen Ismaila Dramé ka Zavia min bɛ yen a denkɛ n'o ye Kalifa Ismail Dramé ye jamana tun ye médaille di ale ma o médaille o hukumu kɔnɔna na waleɲuman dɔ min tun bɛ a fɛ a y'o kɛnɛ sigi kɛnɛ in kan fana u ye kuranɛ jigi Ashura ka dugawu kɛ Mali ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye basigi ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min Ibrahim Jawara ale tun bɛ yen a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Shekine Kalifa Dramé n'ale an fa Sheikh Ismail Dramé denkɛ y'an balima silamɛw ale ye kuranɛ kalanbala bɛn ka bɛn Ashura ma bi arabadonya in na n'o taara bɛ Muharram kalo tile 10 ma Jɔminɛ kalo tile 10 Juillet kalo tile 17 le 17 juillet 2024 kuranɛ kalanba in sa a y'a kɛ ɲari la Sheikh Ismail Dramé ka nin madrasa soba in na an balima silamɛw nin kuranɛ kalan ye a laɲini tun ye mun ye an balimaw ka kuranɛ kalan ka dugawu kɛ silamɛw ye ka dugawu kɛ samiyako la o tɛmɛnen kɔfɛ ka dugawu don kɛ jamana famaw ye ka da ka u ye bonyaba ta médaille ta ni k'a di Kalifa Dramé ma a fana laɲini k'a fɔ ka taa kuranɛ kalan ka jigin siɲɛ caman ka dugawu don kɛ hamina ko min bɛ jamana in na ala k'a nɔgɔya ala ka Mali kisi ala ka Mali sabati ala ka Mali banba a ye nin kuranɛ kalanba in labɛn ka wele bila silamɛw caman ma alimamiw wajudukalaw dɔnnikɛlaw ni ka taa alhamdulilayi kuranɛ kalan ni ka jigin siɲɛ caman ka bɛn bi ma ka da ka bi donba ye bi Ashura ye an balima silamɛw o kuma o kɛnɛ kan sa an balima silamɛw fɛn min ye Shekine Jawara a k'a dɔn a tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma ta a ye min fɔ o de nin ye. Nin kɛnɛ ye min sigilen filɛ nin Sheikhana Ahmadu Ahmadullah nin ye ale ka kɛnɛ sigilen Sheikhana Ahmadu Ahmadullah hakili la bɛɛ lajɛlen bɛ ale don min y'an ka sifu la sifu belebele ye ale ka kɛnɛ ye Sheikh Muhammadu Budu ye Aïda ale ka kɛnɛ de ye Sheikh Ismail Dramé n'a bɔnna bɛɛ nin kɛnɛ in sigira bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka sigi kalanden bɛɛ tɔgɔ la ka sigi kanuba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka sigi jamana yɛrɛ tɔgɔ la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan silamɛ bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ in sigira olu de donc alikuranɛ bɛna kalan bi ka tila ka dalayilu kalan ka tila ka yasin kalan anw tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ diɲɛ bɛɛ ka hinɛ se an ka maakɔrɔw ani ka barika don anw yɛrɛ la anw minnu ye ɲɛnamaw ye bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi ye donba ye o kɔfɛ min ka bon n'a bɛɛ ye an karamɔgɔ a n'an ka ɲɛmɔgɔ Shekina Kalifa Dramé ala ye ko belebele k'a ye ka bonyaba di a ma ale tɛ se k'o fɔ anw de ka kan k'o fɔ jamana ye danaya d'a kan ka médaille belebele ta k'a d'a disi kan mun kama danaya mun kama silamɛya mun kama a ye jɔli min kɛ a fa jɔyɔrɔ la a n'a mɔkɛw jɔyɔrɔ la o médaille belebele jamana ye o danaya ta k'a d'a kan n'ala sɔnn'a ma o duwawu fana bɛ kɛ bi inshallah. An bɛ ala fo k'a barikada ala de ko ten ko ni maa ye ɲuman k'i ye ɲuman sara ye k'a barikada ni maa min tɛ se ka maaw ka ɲuman barikada tɛ se ka ala yɛrɛ ta barikada donc jamana ye médaille d'a ma u y'a d'a ma jumɛn tɔgɔ la u y'a d'a ma diinɛ de tɔgɔ la an bɛ diinɛ baara de kɛ an faw olu bɛɛ foyi t'an bolo ni diinɛ tɛ an bɛ mun dɔn o ye diinɛ baara de ye n'an ye fɛn bɛɛ sɔrɔ ni o ye an bɛ ala tanu ye ka ala fo ka ala barikada
minnu fana kɛra sababu ɲuman ye k'a d'an ma u y'a d'an ma n'u kun min danganiya min b'u la ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ ala ko baara jɛlen de la an b'o dugawu min fana kɛ ala ka dugawu minɛ jamana in ma n bɛ ɲini ala fɛ hɛrɛ caman bɛ ala bolo ka jigin jamana in kan ka jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka bɔ o kɔnɔ n b'o ɲini ala fɛ komi karamɔgɔ sɛbɛrɛ t'anw ye mun b'an bolo k'a fɔ o ye dugawu de ye kira ko kisi ni nɛɛma b'a ye ko dugawu kulibali dugawu de ye adamadenyaya sɛmɛ de ye donc ni ye dugawu kɛ dugawu bɛ se fɛn bɛɛ la mana gɛlɛya cogo di n'a ye dugawu kɛ dugawu bɛ fɛnw lawuli inshallah an bɛ dugawu kɛ hali bi a ye nɔgɔya minnu sɔrɔ k'olu di a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ k'olu wuli ni kɔni y'an ka contribution ye jamana ko la ka dugawu kɛ donc an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala b'a kalama a bɛ kɛ ka bɛn mɔgɔ minnu ka waati min na ala b'a kalama an bɛ ala de deli n'a ye ala deli gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya de bɛ yen gɛlɛya o gɛlɛya ye a bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya de bɛ yen non ni ma mɔgɔ min tɛ nɔgɔya fɛ n'i y'a daminɛ nɔgɔya ye o b'a bila ko gɛlɛya de bɛ yen dɛ bon an ka gɛlɛya kɔni a mɛnna gɛlɛya mɛnna a mɛnna mais ni fɛn o fɛn mɛnni o ko mana sabati a bɛ sabati de n b'a ɲini ala fɛ gɛlɛya min b'a fɛ ka maliyɛnw wele hali bi maaw ka sabali k'u bolo da u dusuw kan fɛn o fɛn bɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen i ye ala ka latigɛw ye ka las'a ma k'anw yɛrɛ silamɛ an dalen b'o la kaban donc an ka da ala kun minnu b'a la ka ko ninnu dilan fɛnɛ u bɛ k'u seko de kɛ ala yɛrɛ o de ko la n'u ka libula nafsan lawsa u se ye minnu b'o k'o de kɛ ala ma ɲini u fɛ ala k'u fanga se n'u ye fanga baara min daminɛ ala k'u fanga se a kɔrɔ jamanadenw fɛnɛ ala k'u hinɛ d'u la ala ka jamanadenw hinɛ d'u la an b'o ɲini ala fɛ. An balima asilamɛw an bɛ aw fo ni ka waliman dɔn an y'a fɔ a ye cogo min na nin tun ye an ye ɲaari la Sheikh Ismail Darame ka madarasoba kɔnɔ a denkɛ n'o ye Sheikh Kalifa Darame a ye kuranɛ kalanba labɛn an balimaw a laɲini ye mun ye ka dugawudon kɛ silamɛw ye ka dugawudon kɛ samiyako la haminakow la surtout ka dugawudon kɛ jamana faamaw ye n'o ye transition faamaw ye Kolonɛl Hashim Goyita n'a ka jama u ye bonya min ta ni ka a lase Ismail Darame ka d'u ma alhamdulilahi ka médaille ta ni ka di Kalifa Darame ma kuranɛ kalan a y'a labɛn ka d'o de kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na ka bɛn bi arabadoyaba in ma jɔminɛkalo tile 10 Ashura yɛrɛ don le 17 juillet 2024 aw ni ci aw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wassalamu alaikum. Jawara an b'i fo i ka laseli ɲuman na ka kɛ ni min ye an balimakɛ n'o o ye Sheikh Kalifa Darame an yɛrɛ ka karamɔgɔ don sabula tuma min na an bɛ tile dɔ la an bɛ to ka taa u ka zawiya la ka taa seli ye fitiriw ni safow la kuma caman nka seli de ka jan nka la ilaha illallah kanu na ka ca kosɛbɛ ko maakɔrɔ kuma ye suruku bɔ ye n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ Nango Damele ani Lassine Damele o wulili kun an ye min mɛn a la o ye k'a fɔ ni maaba fila in n'olu bɛ sɛnɛko kun kunna an ka jamana kɔnɔ u ye jamanakuntigi de janfa n'o ye Kolonɛl Hashim Goyita ye sabula baga dɔ bɛ yen n'o o kan ka kɛ fɛn ɲɛnama fagalan ye kɔɔriko ta nasira fɛ président kun y'a jira k'a fɔ ko baga in ko a kana don jamana kɔnɔ ko sabula ko min ye a ko ye ko fo a ka fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ tali kɛ an ka jamana ale n'an ka sɛnɛkɛlaw mago bɛ a la waleya in kɔni daminɛna kabini avril kalo min ye bagaji in ye a yirala k'a fɔ ko a ma lawaleya ka bɛn an ka jamana kɔnɔna ma nka o bɛɛ la a yira k'a fɔ ko min ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna n'o ye Lassine Damele ye ale tun ye fɔcogo sɔrɔ a la ka ɲɛfɔcogo sɔrɔ a la yaasa ka se ka taga n'a a ye a bɛ se ka kɛ cogo min na gouvernement yɛrɛ bɛ sɔn a ma yɔrɔ Mali gouvernement n'i bɛ baara o baara kɛ bi i b'a dɔn k'a fɔ ko i kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ bagaji in yɛrɛ ni o ye fɛn sa ale kɔni jasidi de jasidi sa ko a kɔni a kɔlɔlɔ de barika bonyana kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna yan sɛnɛkɛla dɔw yɛrɛ k'u kun ye kibaruyaw di ministre de l'agriculture ni PDG n'o o ye Office du Niger PDG CMDT PDG u welela k'u lamɛn k'u ɲininka aw bɛ ka bagajiko kuma min fɔ nin ye a ko bɛ cogo di aw yɛrɛ ko ko aw sɔnna a ma wa a bɛ cogo di a bɛ se ka don an ka sɛnɛ na wa o la a yirala u la sa minisiri kɔrɔ la k'u k'u yɛrɛ minɛ ko sabula sɛbɛn min bɛ yen ko a tɛna na se ka fɛ o bɛɛ la ko minisiri a ye sɛbɛn in kɔni ta min ye conseil des ministres ye k'a labɛn k'a bila o sɛbɛn na ka taa n'a ye Sogɛli fɛ yen Sogɛli ko Lassana n b'i ka sɛbɛn n b'a ci président ma ni aw nana ni fɛn fɛn ye ne fɛ yan ne tɛ jalatigɛba ye ne y'a minɛ b'a ye aw tɔgɔ la komi aw ye minisiriw ye k'a lase président ma nka nin sɛbɛn in n don a taa nin lajɛ nin ma ɲi dɛ
a ko ko monsieur le premier ministre an y'a dilan tan an b'a fɛ i ka taa n'a ye conseil des ministres la u taara n'a ye conseil des ministres ye sɛbɛn in fili ko a tɛ se ka ɲɛ fiyewu bagaji min fɔlen filɛ nin k'a tɛ se ka don o kɔfɛ jaa maaw tɛ min kalama gouvernement banna premier ministre banna conseil des ministres banna o bɛɛ la u ye bagaji in san u y'a sa kabini avril kalo k'a ladon sɛnɛ de nana daminɛ sa sɛnɛkɛla dɔw bɛ kita yɔrɔ olu fujirinen don n'ango kɔrɔ depuis diɲɛ bisimila ye olu e ko dɔw ma sa bagaji in yɛrɛ fɛ yan olu de ye welewelemada kɛ ko nin ko in olu ma foyi faamu a la n'ango ninnu minnu kun ko CMDT kɔnɔna na ko bagaji ma taa kɛnɛ kan k'a ma sa k'a ma foyi o kɔlɔlɔ de taara ye kita mara la président ko sisan sa ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ président ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu olu labɛnnen tuma min k'u bɛ taa ko in ɲɛɲini n'an ko fana y'a ka mɔgɔw labɛn an ye bagaji min bila ka taa d'a ma ala kan'a to k'a y'a bolo ye dɛ a y'a dogo a y'a fɔ k'aw ma se a ma fosi nka ni président ka mɔgɔw nana a ye yɔrɔ sugandi yɔrɔ minnu na samiya daminɛ bɛ a ka tila k'a fɔ k'aw mago bɛ bagaji in na ale yɛrɛ y'a mansuruna mɔgɔ dɔ bila k'o kuma fɔ o kuma fana sɔrɔla aw ka whatsapp in bɛ dugu ci han o kuma fana sɔrɔla whatsapp fɛ jakite dɔ don a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ ni président ka délégation mɔgɔw nana sɛgɛsɛgɛli la u k'a fɔ ta u k'a kɛ ta u k'a don ta u k'a bɔ ta o de sen fɛ sa o audio o de nana sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ président ye weleli kɛ k'a b'a fɛ ka faamuyali kɛ hali bi ko parce que ale ko min kana kɛ o kɛra ko n'i ye ko in ta k'a jate minɛ e ko sefa wari miliyari 5 tɛ wa yaasa sa maa minnu wulila jamanakuntigi tɔgɔ la olu kana se ka foyi faamu u ye nin maa mafalen fila ye ne bila sa ka kɔn ka taa sɛnɛkɛlaw la kɔsa in na ofisi min ye CMDT PDG yɛrɛ ye an ye seko an bɛ ofisi de PDG dɔ kosɛbɛ o ale fana ye ale yɛrɛ wulila ka taa kɛnɛ kan koyi ka taa fɔ sɛnɛkɛlaw ye ayiwa jamanakuntigi ka tɔɔrɔ ka maaw bila ka na dɛ a si de bɛɛ an ye nɔgɔ fɛn fɔlɔ min caman a kana y'a bolo dɛ nka a b'a fɔ aw mago b'a la o de tɛgɛ de taara da o de ka sa mission yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɔfɛ président ko nin ye janfa ye ale yɛrɛ dalen don maa minnu na ko caman kɛra jamana in kɔnɔ dɛ Bakari ka bɔ Kucala olu ka kɔɔri tɔn confédération coton culture gɛlɛyaba min bɛ olu kan sɛnɛkɛla minnu bɛ yen bi n'olu sigilen don k'u ka nɔgɔ sɔngɔ ni fɛnw kɔnɔ kumaniyali min kɛra o la yuruguyurugu min kɛra nin ko in bɛɛ lajɛlen na président bɔra nin bɛɛ de kalama sisan tiɲɛ don Kita y'a fɔ nka yɔrɔ wɛrɛw la fana degun ni gɛlɛyaw yira a la bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka n'i ye nango ta k'a lajɛ maa min don n'i y'a ye bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko président ka bonya b'a kan ministre min fana bɛ sɛnɛko kunna nka mun de la u ye nin kɛ o ɲininkali de bɛ yen yalama a ko bɛna to ta wa a bɛna taa kiiri sira kan wa mɔgɔ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o de la bi k'anw ka sɛnɛ tun bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di tan cogo la nin ko n'a damantan na wa o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen nɔgɔ o fana sɛnɛkɛlaw nɔgɔ mun dira sɛnɛkɛlaw ma o bɛ ka feere de a bɛ ka feere cogo di sɔngɔ mun fɔra dɔ talen do fara o kan caman minɛna la Kucala ani Sikaso olu yɛrɛ bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan bi nin sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ lajɛlen parce que mɔgɔw bɛ fɛnw ye kuma b'a sɔrɔ Morokoni n'a ka mɔgɔw tilara o ni y'anw kɔni tulo donnen min na olu tilar'o la de sinon tuma min na u bɛ k'a sɔgɔbɛ ka papier kɛ ka taa di yan i tɛ bɔ a kalama o donc kun min yɛrɛ la u ni président fɔra ɲɔgɔn kɔ o de ye nin ye an ye min sɔrɔ an yɛrɛ ka ɲininiw ani sɛgɛsɛgɛliw senfɛ nka ko in ma ban dɛ parce que an ɲɛ b'a la maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tɛ foyi kalama Mali ko la tuguni k'u ye kunnafonidila ye olu fana bɛ k'u ta fɔ a la aw kun bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ yan aw tun tɛ kibaruya min sɔrɔ aw taalen a kɔ k'aw bɛn'o sɔrɔ cogo di fɔlɔ faama minnu tun bɛ aw wele ka fɛn minnu k'aw ye o ninnu tɛ kelen ye kow de falenna ni kibaruya t'i bolo i da de dɔrɔn ka n'i yɛrɛ di lebu ma a nkalontigɛ tɛ foyi ɲɛ san joli a bɛ ka nkalon tigɛ a bɛ fɛn fɛn fɔ a si tɛ ka kɛ donc nin ye nɔgɔko ye
Côte d'Ivoire kaw fɛ yen jɛkulu min sigilen don sa no o bɛ kɔɔri ko kɛ an ka farafinna jamanaw la olu y'u ka lajɛ kɛ avril kalo tɛmɛnen tile 12 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ka kɛ ni kɔɔri jɔyɔrɔ ko ye an ka jamanaw kɔnɔna na san 2022 san 2023 o tɛ salon ta jaabi ye sa wa ko min ye Benin ye tɔni 187,600 ani 56 tonnes na olu de y'o sɔrɔ olu ye fɔlɔ ye filanan Burkina o ye tɔni 411,960 ani 60 tonnes na Mali tɔni 70,990 an ye o de sɔrɔ tonnes na Cameroun olu fana ta ye o ɲɔgɔnko ye min ye Côte d'Ivoire ye ale ye 5nan ye Chad o ye 6nan ye Togo ye 7nan ye Segina o ye Senegal ye Modibo Mao Makalu ale ye nin laseli kɛ Etienne Fakaba kalanfa minnu bɛ ta Kamesi tɔgɔ la jamanaw kɔnɔna na a yero la o b'a yira sa k'a fɔ a yamaralen no bi farafinna an fanfɛ jamanaw kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kalan kɛ n'olu ye karamɔgɔw ye o kɔni o sɛbɛn bɔra sɛbɛn in yɛrɛ bɛ ministère de l'enseignement supérieur mɔgɔw ka bɔlɔlɔ sira fɛ Kamesi kɔni ka ɲɔgɔndan in n'o ye ka kalanfaw ta sa an bɛ a fɔ sa Etienne ɲɛna sa ko a félicitation min ye nin ko in ye Ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen hɛrɛ n'a sababu ɲuman kɛ a ye hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na a bɛ degun kɔnɔna na nka nin min filɛ nin o b'a yira k'a fɔ ko maa min don baara olu ka ɲi min ye ko kɛcogo ye ka se ka kalanw kɛ kalansow kɔnɔna na ka denmisɛnninw lafaamuya k'o baaraw kɛ olu fana taabolo ka ɲi an yɛrɛ dɔgɔnin don dɛ c'est ne yɛrɛ terikɛ su ni tile tun tɛ ni n terikɛ min fara n'o ye Isa Fakaba ye o dɔgɔkɛ don donc Etienne an bɛ dugawu k'a ye a bɛ degun min kɔnɔna na Ala k'a nɔgɔya wa a filɛ ka kunkɔrɔta min fana sɔrɔ nin halisa Ala ka dɔ fara a kan seko damayira Ala ka o nɔgɔya an n'a bɛɛ lajɛlen ye Amara été de bɛ yen sisan o ye concert baw waati de ye concert ba ninnu waati artistes bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ de fɛ anw ka Salif Keita président ka conseil min chargelen don culture ko la n'i bɛ fɛ ka artiste n'i ye artiste ye n'i bɛ fɛ ka président ye i bɛ taa Salif Keita de fɛ yen seko ni dɔnko tigilama ne kɔni bɛ fɛ ka Asimi ye i mago bɛ Asimi na i bɛ taa Salifu fɛ yen walima i bɛ taa Andogoli fɛ yen ministre voilà Salif komi ale fana bɛ balo dɔnkili de la kuma tɛ wa ale bɛ diɲɛ fɛ bi a ye Londres kɛ a ye concert caman fana kɛ fan wɛrɛw fɛ nka min ye Guadeloupecaw ye olu ka festival dɔ bɛ yen ko Gonga u b'a fɔ ma ko Sainte Anne u ye Salifu de wele ɲina ale tun ye artiste vedette ye o kɛnɛ kan a selen ye Amara a kun mɛnna pankurunjigi kɛnɛ kan cogo min an ka jɛ ka o lajɛ.
fei Guadeloupe folikela utara kanike saka Salif ale c'est le poète à peintre au konna na Guadeloupe uye akumbe nini dongli ye anini foli ye ya saka seka ira ka foko seko ni dongo o mabado jien konna na bi mamindo ale to ko fa mai anga demsen no be uba fa mako jokalani aka ko be damno wati ma on yera tunya fae nga ga sira wareta ngani wati lawaina anyame ka foko atara France abora France atara Espagne ay Europe duguke nga kaba sigira kana nyeba la wega kuma yoro chama kuma nyoro do kuma la mai baro nga foko amalabe abega femunu fo uni sababatita bo mogodo be uluye wale man ka aye abeka mun fo uluma fana chemai ame min faye kuma te sone ay kuma do fo akata miri aka don atara tugumina France atara tugumina Espagne ko anare kuma min fo ulu chega janyona akoko ale de wulila ayere mako kata Espagne kata France ayere ka rega ko nyina bo France to dugere ngache dabanan te wi donc aka hakluto ala wa même conseil min dama aka manyini mamba blasra aka carrière kana na ke fuye dem sanindo akana to popa pola ta jinga du niwe ko kebe manyini mambi blasra c'est pas pour dire que master sumu ni gaspi ni fawnye manager utaw nto yere bisa ga nyina bo mais magnifique kele haklina kele nrondi ale dem sani fiye ba nuna akana na yere magosa akala ja ka ma soro mami ba blasra kanga ni keta suna le tara kuma fenfe fo arajo ni tele nunu na apuma nun site be sababa ma peut-être que ama fo to mi mogodo funa be bezi kadu luye nini bezi ni na obena ba do ida bi yere magosa fu sino ka ko nyere wula kata France kata nyini kata nyere e to France da France ira to sutura ndogo parce que to duguye itara to mi kana to mgo ka to nyini ko fo no kara o mai mare ni an la an rebita yoro la mgo be bunya o kanyo me itise gi sigi ka do ya ko parce que ko o ma bredi ma ase mi a o de dima an rega jamana ko na o de kan sutura ni bunya ko nana donc iye demseni ne ko me min fie alsa ire resezi ka mo ngini mambi blasra iga sra nyire mata sra mina be se ka fen soro bunyani karama ko nana parce que ça reba nyire nyini ga no soro e comédien ye dongelay ube ye minye ame fa ko o fa na ako famu jamana ko nana ko be ticket nkwa artiste pa ba nfe o mabo san fa ka chunwi umusangare fini ko ka baraka de nya ka Salif Keita ni fato de tumeshi ba se ko yate na lo foro ka to ba ma ko akuntara be jigi oromna bon ne e olu e 126 amata te ne gima nationally mamu ngea ba ma hoya voilà donc aye mawnyini mamun maw blasra dem senate ma chere ma de bi yere chen ne kon tay vraiment grand frère quand que blasra la bisa ka fire parce que ndé on fana chama même mire bolobi bisa ka ndé bisa ka ndogoni ngambi ken dogoni ni e koroke ladili iki yere mine iki yere resezi France takate kojuge Espagne takate kojuge artiste bolo ngani nana kana ta fambe fe kata fembe fo a chemaingwa odo kuno akambe nege kanta ani segi nara na kira sonama